Galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila namara shikolo mawe tenya welila fala kachideme. Tenya welila saraga jugu bomuri tenya welila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشرف الله جبوا أم بوفوك ولمن دون aka nyama dalila ka dela ala fe ala ka hina naka kisha naka barka ala ko jidi nena ukilingile na bela jelenka wajulu keneti fo aw munun ko ambe awla doniya ka fo anga bi wajulu kena kono ambe bamako bozola badrisa haidara alati mogodogo lenye bamako sigila ala nyesiranya baga tundo wajulu kela tundo shirifido somayele malen ko fe dew ani kalandew ani kanu nyogon la dala kola sanwo sanwe ziyara belebele ta ka asegere ka wajulu kena sigi wajulu kena mi nabi nyina maya anga dina jetro fe san baflan tan wolon vlata o kera nyina novembre kalo tleta ani sheki ayra ka dembaya dala bozola wajulu kela nana kena kono dobi ata dobi abla imam Muhammad Musa Jallo fogatase Muhammad Abu Jafar Jabate uma ona nyogona chama fe munun boray la selula anga je ku shere ñogon fe ni muyeye na ni tara misirba kono ube ni seli korotara na wal mafatiha tara lu de ba tanye Allahu akbar o la dama bla ayi o ni mami soro ye imu soro wajulu ke orole imu soro fatiha tala misirba la lu be nuga kolosi be sokono ya ka adama dun jigi tigele kulu magodilan bila eskay donc nene du nyuma uye wallahi du nyuma munu nuye no nyumanto du nyuma munu nuye no nyumanto Allahu akbar jallo 2005 na chorba masse nero ko 2005 o kuno esa hotel o kuno 85 okay on est bugazu de karke o wati la kata ka do kar kono ya Allahu akbar ka kulukuto kata lagine kata wo misiri dale kana eche jallo 85 Allahu akbar oni biche o sanjoli bisaban jamano do bisaba bisaba na donc pour que kafiye jenunu bi jete jete circonstances ou anga makorbaw de jera Allah an yɛrɛ fana jera ola Allahu akbar donc ni an nana o kɛnɛ kan quartier mal almami ala ka sijanda na ma ale be amin a bɛ deli ka kuma dɔ fɔ kosɛbɛ a b'a fɔ ko ni ala ye tasuma tala dima ni yɛrɛ ko k'i bɛ tasuma ta ni tasuma y'i bolo jeni i jo t'a la est-ce que donc anw ta tɛ wajulu ye anw ta ye seereya ye siga t'o la wallahi ani ni cɛkɔrɔbaw ye jɛ mun kɛ i komi o y'a sɔrɔ musafa ninnu ka dɔgɔn o y'a sɔrɔ jabate ninnu ka dɔgɔn donc o kuma la anw y'o waati min kɛ wajibu dɔ bɛ anw de k'o fɔ ani Cheikh Ismail Dramé ye voyage minnu kɛ ani Cheikh Idriss ye voyage minnu kɛ ani Cheikh Ayubu Sugole ala ka hinɛw la ani Basiri Haidara an ye voyage minnu kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ani cɛkɔrɔbaw ye ko minnu kɛ anw y'o caman seere ye wajibu dɔ n'an sigira nin kɛnɛ sugu kan wajuli kɛbaga ye olu ye anw y'o fɔbagaw ye ni maa min b'i cɛsiri ni y'i cɛsiri ninnu ye ko min sɔrɔ ala b'o ko ɲɔgɔn d'i ma Allahu akbar n'a ka di i yɛrɛ i ka n'i cɛsiri ayi ni b'i cɛsiri i b'i cɛsiri i yɛrɛ de ye ni bɛ fɛ ala ye ko min di ɲɔgɔnnaw ma ala k'o ɲɔgɔn di yɛrɛ ma o tuma la i yɛrɛ fana k'i cɛsiri Allahu akbar i yɛrɛ k'i cɛsiri maa dɔw y'o cɛsiri depuis ala kira ka waati la olu y'u ka cɛsiri u y'a nafa sɔrɔ
mo fie ka mo ma flaka kuma fie ka bo mala jallo ala kare way suwele akama mbal make mengani mbiri ndima mungama jume yasa aljina kono ngi donaye Allahu akbar eskay na ala kira bengani mbiri ndima ikata yasa na ala kira ki donaye aljina kono kabere dama yasa na ala kira ki donaye aljina kono Allahu akbar Ubay ibn Ka'ab ala kira ya wele ako Ubay nanga Qur'ane kala yiye ako mungama ako mbe Qur'ane kala yiye parce que ala ko Ubay ne ko nga Qur'ane kala e kala me Allahu akbar ako okmala ala kira ala bene donwa ayin tan to ko mawa ako kai tay to make ala ko ka fo ede Allahu akbar donc mado de tesse Allahu akbar amba Khadija ala kira ya fai namo ko amba Khadija ko ala kira ko ala ko kunga ka fulisima ala bai Allahu akbar skay Khadija tul kubra ko ala ko ka fulisima Allahu akbar skay ala kira ibdo tike mene Muaz ibn Jabal aku Muaz inni la uhibbu Allahu akbar Muaz ne ala kira befe ambe no ko bela kambe feta ko kambe ala kira befe ala kira re ibdo tike mene ka fo ne be efe karsa ne bi fe Allahu akbar skay wallahi donc cedo tesirladi lo ni soro ma soro ni koye ya soro ni ala ko haqiqai skay ala ko haqiqa nan fana yake na ala ko te wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin amba allah ta'ala dil ya rabbi ala man karanya likala amin ya rabbi kana nin kana kana siriyake anin nin tugorba ujera na o kana bi kulutia kana ufulike uye kana barakata ke uga dimbaye ka ira inshallah nin kana ni amma yaka namu amana dugu jugo mun kana uma ga sigi ka wuli ko wallahi amma sakana ko de anna ku inshallah de ku min be una tawuta anna kana senjo abdullah dugo ke chogoro bay kana duwa nyini anna ni kana ba minka inshallah an hame munu be ya rabbi ala kududlam amin ya rabbi an bana ala ka kana ya rabbi an dunga furugo ala ka noya amin ya rabbi dunga kalango ala ka noya amin ya allah jamna rebe timbi tama mina masami miseka joka tlewde ala ya rabbi ala mahina nana amin ya rabbi shebanu nun kama ya rabbi ala mahina nana ya rabbi zuriya kama ala mahina nana amin ya rabbi ko ala karana bona kama amin ya rabbi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبد الله ورسوله الصادق الأمين الذي أنزل الله عليه قوله أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم صل عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين صلاة تصلح بها أحوالنا في الدارين يا رب العالمين كشين هنا بركة مانينا على فاقوك البيت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا ننكر مغنى فا كالزيارة لا والزيارة زيادة زيارة لي كورودي كي يرلجيدي إمين بينا بو ألاكا جوني ibina de wala saki yere jidi o jidi din be ke chugumi amena la sena ala ka jeni wati kumurun kono kaya fadeli ankara mo be fe inshallah sigi mina be saya ambo kene sabula hakli ka nga jigi saya la
adamaden i y'a ye fili o fili la ko fila de don a ma sɔn a ma k'a fɔ ko ala ta y'a ye o la a b'a yɛrɛ sago kɛ n'o tɛ n'i sɔmina k'a fɔ k'i ta t'i yɛrɛ ye ala de ta y'i ye i kan k'i yɛrɛ mɔsɔn k'i bila ala ka laɲini de kan i tɛ ala subhanahu wa ta'ala ko a filanan sitanɛ b'an nɛgɛn diɲɛ b'an nɛgɛn k'a kɛ i n'a fɔ an bɛ to yan an dun si tɛ to yan i bɛ ka ninakili fɛn o fɛn kɛ o bɛɛ bɛ k'i gɛrɛ lahara de la i n'a fɔ i bɛ k'i ka telefɔni cili min kɛ a bɛ crédit jeni fo a bɛ taa se laban na pour votre téléphone pas de se ka appel kɛ bilen votre crédit est insuffisant pour faire cet appel donc i ni crédit bɛ ban i tɛ se ka fiɲɛ sama an bɛɛ b'o cogoya de la a bɛ k'an kɔnɔ ko dɔ bɛ fara an si kan k'a sɔrɔ dɔ de bɛ ka bɔ an si la maa o maa ni i b'i ka ko suma ala kira la sallallahu alaihi wa sallam n'i bɛ san 40 na a jigiya k'a fɔ k'i tɔ ye san 27 ye san 50 tigiw k'aw tɔ ye san 17 60 tigiw k'aw tɔ ye san 7 siga foyi t'a la maa o maa i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka gɛrɛ lahara la de o tuma ala subhanahu wa ta'ala y'i kale k'a fɔ lahara bɛ se dɛ wa ala bɛ yen siga t'a la ala bɛ yen ala bɛ yen a ka bɛnya o gulonnen tɛ danfɛn na danfɛnw bɛ yen ni ala ka bɛnya ye mais ala bɛ yen n'a yɛrɛ ka bɛnya ye ale gulonnen tɛ fɛn na o de la yɔrɔ t'a la a ye yɔrɔ kɛ yɔrɔ ye k'a sɔrɔ yɔrɔ tɛ yen ka waati kɛ waati ye k'a sɔrɔ waati tɛ yen a bɛ su ko su tɛ ko a la a bɛ dugu jɛ dugu tɛ diya ale ala subhanahu wa ta'ala bɛ san jigin san b'aw de gosi san tɛ ala ci tile bɛ gɔ aw de la tile tɛ ala sɔrɔ ka sunɔgɔ bila aw la ala tɛ sunɔgɔ a bɛ saya boli aw kan o y'a ka danfɛn ale yɛrɛ tɛ saya si dɔn tɛ sa zalika allahu rabbul alamin nin de ye ala ye min bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kɔfɛ La ilaha illallah, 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 la ilaha. Adamadenw kuma dɔ la u bɛ ɲininkali kɛ o ɲininkali curiosité bɛ bɛɛ la o mais jaabi mana d'i ma min b'i convaincre o b'i ka ala ko ɲaga ka taa ala ye fɛn bɛɛ da mun de ye ala da o ɲininkali bɛ kɛ o an b'a jaabi d'i ma i bɛna faamu mɔgɔ caman bɛ yan te min ka d'u ye te tɛ timiya ni sukaro ma k'a la n'i ye te nɛnɛ sukaro b'a la i b'a fɔ mun de ye te timiya an karamɔgɔ Tarawele mun ye te timiya mun ye sukaro timiya timiya ye sukaro cogoya ye ji ka laada tɛ kalaya ye n'i ye ji kalayalen i b'a sɔrɔ mun don mun ye tasuma kalaya kalaya ye tasuma ka laada ye o tuma tasuma ye n'a fɔ kalaya ye tasuma ka laada ye cogo min n'i ka fini ɲiginna a bɛ fɔ mun ye fini ɲigin ji mun ye ji ɲigin ɲiginɛ ye ji ka laada ye ɲiginɛ ye ji ka laada ye cogo min kalaya ye tasuma ka laada ye cogo min timiya ye sukaro ka laada ye cogo min bɛnya ye ala fana ka laada ye ala bɛ yen n'a yɛrɛ ye n'i ye nin kuran in faga sisan an bɛ kɛ cogo di
mun de bɛ k'a to an bɛ ka ɲɔgɔn ye mun ye yeelen yira an na yeelen an yira ɲɔgɔn na mais mun de ye yeelen kɛ yeelen o ye yeelen yɛrɛ ka laada de ye nuru samawati wal ard Allahu ala ka alaya nuru samawati wal ard a diyara ale ye sankolo ka dɔn dugukolo ka dɔn n'ale ala ye mais ale ala nurun zahirun bi zatihi wa muzhirun li ghayrihi ale bɛ fɛn wɛrɛ yira mais a yɛrɛ de b'a yɛrɛ yira o de la Seydina Ali bɛ an kalan a ka duwawu la don o don sɔgɔmada fɛ ya man dalla ala zatihi bi zatihi wa tanazzaha an mujanasati makhluqat ala de b'a yɛrɛ yira n'a yɛrɛ ye o ye jɔyɔrɔ de ye jɔyɔrɔ min ni ala jɔnw sɔrɔ olu fana b'i se ala ma mais n'i ma se ala jɔn ma i bɛ to yɔliyɔli la ta ka bin na i tɛ ala sɔrɔ o de la n ye kuma daminɛ ni min ye ni ala ko hasuna ulaika rafiqa hadamaden f'i ka mɔgɔ dɔ de sɔrɔ ala bɛ maa min bolo walasa i ka se ka ala sɔrɔ aballahu an yu'rafa illa birrijal ala ma sɔn fiyewu a ka dɔn fo cɛ dɔw sababu a diyara ala ye a k'a yɛrɛ jira dɔw la n'i sera olu ma olu fana bɛ ala jira i la mais n'i ma se olu ma i tɛ ala ye i tɛ ala subhanahu wa ta'ala ka aljina o tuma na o cɛba ninnu an b'a an fa in a n'an karamɔgɔ jigiya k'a fɔ a b'olu la maa si tɛ ɲɛ fo i ni maa ɲuman ka jɛ maa si tɛ tiɲɛ fo i ni maa tiɲɛnen ka jɛ o ye ala jɔnw ka kaida ye wallahi ma aflaha من أفلح إلا بصحبة من أفلح والعكس صحيح ما فسد من فسد إلا بصحبة من فسد كنيم أيكم مغنينا يا قاسم منينا أتقرأ عندنا فورس لكون لكو على كهنالا يا فهم نيه ما نيلي أتقرأ ما يمان لكو denmisɛnninw n'u bɛ wuli cɛmanikunda musomanikunda ni ye npogotigi dɔ ye sunkuru kamelentigɛ la a ɲɔgɔn npogotigi ni kamelentigɛla dɔ de ye a dege a la o y'a bolo ni ye kamelenba fana ye kamelenbaya la kamelenba dɔ de ye a dege kamelenbaya la hali sigarɛti min a ye dɔ de y'a la a b'a dege 1 tir la 2 tir fo a yɛrɛ ti fa a bɛ se k'a couper ko denw kɛra gulɔminɛ ye o kɛra zuwɛminɛ ye gulɔminɛ dɔ de y'a don a la o zuwɛminɛ dɔ de fana y'a don a la o tuma ni maa o ma n'i b'a fɛ i ka ɲɛ ala yɛrɛ tɛ sɔn cogo si la maa ka to yen a yɛrɛ ma ayahsabu al-insanu an yutraka suda ko adamaden b'a fɛ ni ala k'a to a yɛrɛ ma wa ni ala y'i to i yɛrɛ ma a ti ɲɛ dɛ a ko i miiri tuma min na i ji piyɔpiyɔlen ma n'o b'i ba dɛbɛ la ni ala b'i bɔ lahalaya dɔ la ka taa lahalaya dɔ la n'e kun tori i yɛrɛ ma e bɛ se ka mun dilan i yɛrɛ la يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث على أبا أودا بدرولا جبلا فانوج ممدينا فانوج ممدينا أو على كسبة دي أدم أدين كهدم أدين بقى أو على أبي هنا ترو abe mɔgɔ dɔw ɲɛna ko n'i donna dingɛ kɔnɔ k'o ye juguman de ye sani i ka siran kaburu dingɛ ɲɛ i bɔra o ɲɔgɔn de la o ba kɔnɔbara ni kaburu kɔnɔna bɛɛ ye kelen ala min hinɛ n'i la ba kɔnɔ ni ɲuman taara kaburu kɔnɔ hinɛ ka bon n'o ye siran fɛn tɛ
a y'a jateminɛ a k'a calculer ni hadamaden b'a ba kɔnɔ a bɛ minɛn 3 de kɔnɔ tonso ani denso ani kɔnɔbara kaburu fana kaburu deni kaburuba ani bɔgɔtu min bɛ ton sanfɛ o ni muso kɔnɔma fana bɛɛ ye kelen o a m'a faamu wa ni muso garijɛgɛlen don a kɔnɔbara bɛ kɛ cogo di kaburu fana a kuralama bɛ cogo di fununen don kɔnɔbara in kɔrɔ denso bɛ yen o ye kaburuba ye denso fana kɔnɔ tonso bɛ yen o ye kaburuden ala min hinɛna den na ye o ala tɛ bali ka hinɛ su fana la min y'a k'a ye k'a ɲɛ kaburu kɔnɔ القبر إما روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر قبر إما كاك الجنة والما كاك جهنمي وكما ما يمين بليني يبتو دي سوريني نيمين دا يبتو دي كام l'autorité à la fée l'autorité à la fée من يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى يومان فتيني يباي يومان فتيني يباي nga hada magenya da tsaka nye fiyo fo alaka manyuma ikolo la wallahi alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam nam aka sahaba do de ofai ukashaka aku ya rasulullah wa astaghfirullah hanzala غسيل الملائكه نعم ملكو يمين شوكو رضي الله تعالى عنه كاتو كو ينسولا افرقو جهاري تبالي بشيرا والله وكلامي اما جنابكو اتارا اكو سوتوي يلا اتارا كو يمسوتوي والله sabla mimbe mi ko yamso dima o kadini ko yamso wallahi wa o kafsa naif wallahi iski akafsa ma mbolo wala sama mbolo limania de bo o jira mo kola la ilaha atura kelela meleko ya shuku afwal ma go ghasilul malaika alidu ko ala kirama dondo ko ya rasulullah ko nenye baka ayika fone munafiki de ala kira ko jogoti akonambi kira fa wajulula ambe sirala nyeto ngana mbore kerefe kado demala aminyine ala kira ko ma saa wa saa akonga mimi fi law dumtum ala hadhihi alhalati indi wa ala dhikri la safahatkum almalaikatu fi at-turuqat la hawla wala quwwata akonna bene kerefe wajulula abe chargement minta naw tora zikru fana la ka ala kusma faroga zikru dante ka ko la ilaha illallah subhanallah ay zikru je jume ki janto ala la ikelen denin kele ala ko kana sama amada haye ka toy ikelen walwari ini warwari je ko toy kana biati o de zikru la hawla wala maybe ka la ilaha illallah fo ibika wal musufle la ilaha illallah ibika imiri ikanga do détourner chogomi zikru de ma raqabta bihi mawlaka nam i ala koloshini minye de o de zikru wa mawbika polike jirini nege o koronte polike ما حجبك عن مولاك فهو صنمك نعم فهم بإحجابك أبو على ما يقولي ني تليفوني بي شغل على لا بولو يقولوا أو فهم نبي إكمن يك أبو على ما ويك بولي ديو بولو فيسبوك أنيمان بي أجوكمان بي فيسبوك نيبي على كل جالة إذا على بطل من أصغى إلى ناطق فقد عبده فإن كان ينطق عن الله فقد عبد الله وإن كان ينطق عن الشيطان فقد عبد الشيطان
i bɛ fɛn o fɛn filɛ i bɛ fɛn o fɛn lamɛn n'a bɛ ka ala ko f'i ye ka ala ko jira i la k'i ala ko la mais n'a bɛ k'i bila sitanɛ ni ala ko t'a la a bɛ komi i bɛ ka sitanɛ de bato. o fila don dɛ. o tuma a y'aw jija maa ɲumanw na ani n'a b'a fɛ aw ka dilan a ka to ka taa bɔ banabagatɔw la a ye taa banabagatɔw lajɛ a ka to ka taa su ko cogow lajɛ. a bɛna k'i la don dɔ o bɛ i bɛ sabali wajibilan de don. n'o kɛra i bɛ ala barika da an bɛna bɔ kuma la ni misaliya dɔ ye waritigiba dɔ fanta dɔ nana a ma a ko aw waritigiw kɔni b'aw sago de k'an na fantan a dusu ka bon waritigi ko k'e ka sabali e kana an ka taa yaala a donna waritigi kun u taara dɔgɔtɔrɔsoba la waritigi bɛ taa n'a ye banabagatɔ kalitew ka yɔrɔ la senkaritɔw n'u bɔra u bɛ taa jabɛtitɔw fɛ yen u bɛ taa mɔgɔw fɛ yen maa minnu ni ɲɛgɛnɛkɛ ka gɛlɛn u ma bana kalite bɛɛ a ko i ye nin ye wa a ko nin bɛɛ ye ala ka sɔn de ala ka sɔn dan tɛ wari ye o dɔw fana garijɛgɛra ni bana ninnu de la ko ala ye kɛnɛya ka bɔ nin bɛɛ ma e ma taa dɔgɔtɔrɔso la o tuma na ala ye fɛn dɔ d'e ma de cɛkɔrɔba dɔ cɛkɔrɔba bana sera a ma ala k'an n'aw kisi a ma n'o ye prostate ye tuma min ni ɲɛgɛnɛ sɔrɔli gɛlɛyara a ma denw u ye dɔgɔtɔrɔ lajɛ dɔgɔtɔrɔ ko f'a ka opere u bɛnna wari la miliyɔn caman o fɔra cɛkɔrɔba ye min kɛ a kasira denw ko baba a ma se kasi la wari b'an fɛ dɔgɔtɔrɔ ko ni i jɔrɔlen don ko wari de cayara ne yɛrɛ bɛ dɔ bɔ a la a ko n ma kasi k'a fɔ ko wari ka ca n kasira de n ye miiri ne bɛna opere miliyɔn caman walasa n ka ɲɛgɛnɛ kɛ siɲɛ kelen ne ye san 70 de balo ne bɛ ka ɲɛgɛnɛ kɛ don o don ala ma wari minɛ ne la n bɛ k'a lajɛ ala ka joli bɛ ne fɛ. wala maa ma kuma faamu sisan e bɛ a kɛ facilement wari t'a la i t'a dɔn ko a ka jugu fo n'a y'i sɔrɔ ala bɛ k'a kɛ ye fu e ye mun di ala ma ala k'an bɛ sababa ma o tuma karamɔgɔw ka ca ne ye sugu dɔ da an fa la ne ka man di dɔnkili la mais n'a tora Kasim ninnu bolo olu ma entraînement ni formation k'a la da mais ne kɔni bɛna tɔrɔbu fɔ olu bɛna se k'a fɔ ka ɲɛ a bɛɛ ye ka an fa qualité minnu b'a la ala jɔnya kɔnɔ olu de fɔlen don صلوا على الرسول أيا إدريس حيدر عليك كل خير الله شريف الأصل والفعل ظريف الشان حب الله تحاكيه بلابلنا بدعوات بسمع الله سليم القلب صفي اللب صدوق منفق في الله سراج ليس غابات فرابانا بإذن الله بخلق الله كالمزني فيهواه ولي الله وللأسرار كالليل فلم يكشف غطاء الله لذي الجهل هو الأرض أشيطان كعبد الله عن اللغو سما ليس يضر القول بحر الله أيا إدريس حيدار عليك كل خير الله على الهادي صلاة الله وأهل البيت جنب الله وأصحاب وأتباع وأقطاب وأهل الله بخادمهم أبي جعفر جباتنا لسعد الله
ala k'an bɛn sababa ma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. مولاي صل وسلم أبدا على بيبك خير الخلق فما لي عينيك إن قلت فهمت وما لي قلبك إن قلت استفيق يا إيمي لوزن دائما أبدا على بيبك خير الخلق يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا وزير الكرم. Muladisa awoloba o ye ekorotumu ngone نعم mais korotumu ngone o dɔrɔmɛ kelen ma bɔ k'a ɲini a dira alamandi de ما فهموا لا حول ولا قوة fi sabilillahi korotumu ngone fa a ko ni dɔɔni ka di i ye n'i ma dɔɔni sɔrɔ dɔɔnibaga furu est-ce que i bɛ dɔɔnibaga bɛ bɔ i ci la نعم n'i ma sɔrɔ k'i i denw di dɔɔnibagaw ma est-ce que k'i k'a di dɔɔnibaga denw ma جاتي dɔɔnibaga bɛ bɔ i ci la لا حول ولا قوة est-ce que o kosɔn korotumu ngone fa a ye denmuso fɛn fɛn sɔrɔ a y'a bɛɛ di alamandi ye كم ما فهم o de ye Idrissa Haidara ba ye لا إله ɔ Idrissa Haidara yɛrɛ ka baara yɛrɛ kɛra mun ye نعم نعم kalanden kalan سادو a ka kalanden dɔ sigilen filɛ fɔ kɔfɛ karamɔgɔ Amidu olu y'a ka kalanden fɔlɔfɔlɔ ye نعم نعم nka ma sɔn olu kalanden ma ten est-ce que o nana a y'u bila baara gɛlɛn caman na k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u bɛ se ka kalandenya kun لا إله mɛ o y'a sɔrɔ ne ka dɔgɔ kojugu u y'an ka dingɛ ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen labɔ جاي ka don fɛn bɛɛ kɔrɔ min kelen a y'i kun don k'u kalanni لا kɔrɔ إله est-ce que olu ni karamɔgɔ Sidi Buhari نعم نعم o Sidi Buhari o ye imam ye bi u ka dugu la جاتي جاتي ɔ nka a ka baara fangirinma walasa ka kisi haramu dunni ma o kɛra nakɔ baara ye نقول sabu n'i tora karamɔgɔya dɔrɔn ma ten fɛn caman min bɛ don i kɔnɔ سادو a ka ca dɛ لا إله karamɔgɔ tɛ se ka baara fangirinma kɛra nakɔ baara ye لا أنا walasa den minnu bɛ sɔrɔ a fɛ a k'u la balo halala la أي o nakɔ baara warini a y'o kɛ ka dugukolo de saga a yɛrɛ bɛ o biriki o gosi dɔɔnin biriki mana caya o tuma na a bɛ so dɔ laɲini o tuma ka so den kelen dɔ fo k'o o so kɛ du y'a bolo si o du lase wari ko n'a dɛmɛ nakɔ baara la denw na bololi kan est-ce que mais a bɛ nin bɛɛ lajɛlen na walahi kiniyaw tun b'a bolo mais a ma sama o nɔfɛ mɔrɔden n'i balana fɛn dɔw nɔfɛ n'i ma kunnaja a bɛ limaniya dɔgɔya la a bɛ mɔgɔ kɛ fugari ye alisilama o mana fo a kana to o cogo la a kana don kobaw kɔnɔna na sɛgɛn bonyana Muladisa la walayi a sera samara tun ye muso samara ye a ka samara o tun ye muso samara tun b'o don a se t'a ye ka cɛtɔw bɛ min don mais ale ye karamɔgɔ ye mais cɛtɔw bɛ min don kun se t'a ye o don na a yɛrɛ da ko ale ka samara falenna anw ka musokɔrɔba ka samara la est-ce que o Muladisa a balola o cogo la fo ka na seli yɔrɔ o kɛ an ka sirifila du bulonba kɔnɔ mais a m'o kɛ ten dɛ a sugora a fa bɔgɔ su la o ko a ma ko Dirisa ko a y'a sɔrɔ a sabali nɔfɛ k'ale bɛ t'o nɔfɛ ko ayi k'e ka taa du kunna est-ce que e ka taa du kunna
amiran ne dogoni no ni yo labo o ka sogono ni ka do kono o be kan toli ko al ekana duba kuna nam duba te flay sirfla o dumi no dira sorogo fe mulay sulman ma jati e ala ale bla jona boka do ka sogono nam ako wallahi kale be bulenci domina wa kime je dafali tare bu abina bulenci ka ba do eski wala sa abo o savela abina yena modi sav abo ke soyi ko abo ke soyi wala sa ka kisi ntoyalima ni me jalo ka kuma cienti yawi ko sivide be doni jogoy ijamu o to sogono iki jogoyira si mogo be nyebu ifi oui c'est Cheikh Tidiane munamu noveni aku ka ko la jeban jati non oui c'est aga Cheikh no ka ko la jeban ogma sirokeye la diglike oludila o anvle ziara minani mais ale de ana kala ziara la si an de ziara do ha an ba sɛbɛnni kana mɛ an tɛ ziyara don sabu i tɛ fɛn min kɛ i t'o dɔn jati ziyara ka wuli ka taa ziyara kɛ yɔrɔ wɛrɛ la Bamakɔ bɛɛ mɔgɔ min y'a fɔlɔ ni ne b'o dɔn o ye Mulaye Dirisa ye nam an taalen san nɔfɛ a fɔra arajo la an kɔfɛ yan ko ka doni ta ka taa dugu la ka taa ziyara kɛ ko arabu don k'a tɛ bɛn tiɲɛ fo an fa caman siranna na o dɔw nana ka na fɔ ko Dirisa ni fɛn in na ni a tɛ bɛn an t'a dabila a kana kɛ lebu ye eski mais min y'a fɔ a karamɔgɔ dɔ don a karamɔgɔ dɔ don yayi mais mɔgɔ karamɔgɔ n'i ma tɛmɛ i karamɔgɔ la i ma dɔɔnin kɛ eski karamɔgɔ ma kɔrɔdɔndiya walima kalanden hakili ma diya jati nin fɛn fila don obdo o tumana a ko ne karamɔgɔ n y'a mɛn an tɛ ne ko k'e ko an bɛ taa ziyara min na ko haramu don k'a tɛ bɛn a ko a tɛ bɛn sisan a ko n bɛ fɛ k'a dalu yira a ye kitabu minnu fɔ o kitabu dɔ o komandera de fo arabu jamana kan ne kɛra n'o ye mɛ ne kɛra sɔrɔ kɔnɔ min b'o la y'o dɔn ko ni maa n'i taara maa wɛrɛ kaburu zura i ka mɔgɔ tɛ dɛ nka mɔgɔ ɲuman bɛ ka fɔ a la ko mɔgɔ ɲuman don n'i taara kaburu zura siɲɛ kelen ko ni i ma dɛsɛ fiyewu ko a wajibiyali kan a jagoyali kan a faridayali kan san o san n'a kɛra siɲɛ kelen de i ko to o kaburu zura o de bɛ kitabu kɔnɔ mais karamɔgɔ yɛrɛ tun y'o fɔ ja karamɔgɔ a ye kitabu in tɔgɔ mɛn a yɛrɛ t'a kɔrɔ fɛn don Mulaye Dirisa ni taara ka taa yira karamɔgɔ la fo a ka bulo kɔnɔ a bolo d'a kan o tuma na zurali kana kɛ fan bɛɛ fɛ bi a yera sirifila la ka jama cɛ ka fɔ an ka taa zurali la n bɛ min kalama n ka don na o ye sirifila ye min ye siriburama ka sirifila ye o la alisilamɛw o ye Dirisa ka baara min nɔ olu tɛ tunu cɛ m'a fɔ dɔn ko an bɛ nin min na nin ye ko nin nɔ tɛ tunu a ka egiribuden y'a fɔ yan ko nin nɔ tɛ tunu sabu i ye fɛn min san mɔgɔ b'i yɛrɛ san de i ma fɛ de parce que i ma ka jɔ de i ma ka wari di ma k'i yɛrɛ san n'a ye n'i ye min sɔrɔ o tuma na o bɛ t'i bolo o tuma na a ye ziyara in de san o tuma k'an bila o ziyara sira kan k'a bɛ an bɛ taa a kun fɔlɔ la mobili 3 mobili 5 mobili tan ka na kɛ mɔgɔ min bɛ taa bi ziyara la o mobili personnel joli kare joli bisi joli ni mɔgɔ n'i y'a dafo i bɛ kalo bɔ o de kosɔn walasa ka a ka mɔgɔ ɲumanya o yira an na k'a fɔ ko a y'an bila sira min kan ko sira juguman tɛ a ko Bɔgɔso ni Ala y'a ɲuman ta ɲinɛ faraba ka an ɲuman segin ka na aw
aw nete je ka table e forso la tu akote wa o ya soro farabanta ma sede commune me aka woru la maraka wordo be marane bulu ayem da to wordo falin na migili na migili ayen kuma fara kanga hakilatige ko nala nye farabanta ira kena ne antara la manta kan mansigi ako dogon su an neti jebli ka ta e farkulla wa iza sagara illahu unasan lisa'idin fainahum shuhada ay o mana anna ni mikirula jira ore mali suray ala o mana mba tele sirfila mbe am fu mu barkada an balmake ani an korake ne Sherif Ousmane Haydara sirfila bela jere ko kuba fu femi ya balikana bi doke ayi albi alaga kenadi anama alaga shidi anama alaga kota de anama mo semboli ka suga sirfila ko kuba doke abela jere haju min bana adugulina bagdi yara balaka bela jere alaga ancin ma alaga malmuski da ro alaga sene agado bukalo alhamdulillahi rabbil alamin badew ni laselu de kofe angera la shirifi Idrissa Haydara akademaya la femiye ubla ni bara nununa ani ni soja ni folika membe ubolo kase jamakuluma munun ye usegere kene kono ujera ko bela jelen lase amma ame ziara kene kono akilna mi ambla ka kene sigi ubora amega choroba mi re ziara no Idrissa Haydara an kodon kasoro aka fambaye ziara de abe wuli kabo Bamako abita amoke kaburu zura ziara chakadugu faraba mugo masa feno be alna mafuye ibado aka laini mi ode ambla a fatule ango o ziara kelenke ayrela mugo donindo Bamako kono Idrissa Haydara ale fade Sirifi Burama Haydara o Sirifi Burama o fa o de Moulay Suleiman Haydara chakadugu faraba nya fiye kuma damnela abeta moke min kaburu ziara mi o kantigara chakadugu faraba o de Sirifi Burama yere wolofa o Idrissa Haydara a woloba o de Kurotimun Kone alebe Bolibana Dravela Boakone o tenemuso de ale Boakone mogo doni olu sigilembe Dravela Bolibana Idrissa Haydara ale yere ka famba o kera dine ko ine kosebe kabini a ma bere bo kosebe dine ne kun ka dai kosebe a akili kun ga gele nga dine mine kosebe fo anana bla a dusukuna ko abena bo a fa koro kata dine nyeyini yoro wore ale dun fa kun ye karamogo ye o dona o ka gelen kosebe ale o nganiata do mi yere la anana kibara nana suma ko u fa kanga hiji kata maka yani fa bita fa e fendo kalfama ko ni akato olu kuna folo yani ababina asigira o la ka fa kono fa be kana do mina ka bo maka o don ben aleme Sirifi Burama kunbe anga sirifla Dubai na o keleme jamako dan o kono la de la ale idugo kata o ya soro Sirifi Burama nana kama donc u ya nana kibaru don ka foko aboleme ataleme dina yini de la tuba karamogo demba ataleme olu fe doni yini na o dona ni ayre balma do bo fo ma ko lay touré ani o de kunye ko imbembenge atale yi ni Sirifi Burama ayre ado kabbi wakatu gelara ka gela Sirifi Burama wulla ay mo bla kata Idrissa Haydara laje o ya soro fonni kera e doni karamogo yere akunte fe ki ibolo bo ala nga tuwuga cigan nana ko Idrissa Haydara bina ta ka mine kata na sorasiala annato karamogo ko ama ko Idrissa ibi gata yali sorasiya akadi yewa ako a karamogo tinyara la ko amani
ko taa n'i kalifa ala ma n'a ala sɔnna ma i ti ta o Dirisa de nana ka n'i sigi en 71 a wolofa n'o ye Siri Burama ye o fatura o Siri Burama o de tun bɛ misiri wele jumadonyaw fɛ misiriba la ale de tun bɛ duwawu kɛ o Siri Burama fatulen a bilara o place in na ye ale de tun b'o misiri welew kɛ a b'o duwawu kɛ o Dirisa Hayidara Siri Burama de tun bɛ tawusiri min kɛ bulon kɔnɔ Siri Burama fatura 71 o 71 la Siri Burama ka kalanden dɔ bɛ yen ko Maru Kanajigi o ye tawusiri kɛ bulon kɔnɔ donc 72 Dirisa Hayidara yɛrɛ nan'i sigi a fa ka kalanden in nɔ la o tawusiri la wagatiw nana kɛ si bɛ ka kɔrɔbaya fɔ a yɛrɛ bɛ ka dɛsɛ a yɛrɛ denkɛ min bɛ yen n'o b'a ka denkɛ fɔlɔ place la n'o bɛ wele ko Bagawusu Hayidara a ye o sigi tawusiri in kunna o de bɛ o tawusiri in kunna sisan o de bɛ a ka wajulu kunna o ye anw na kɔrɔkɛkɔrɔba ye Dirisa Hayidara ale tun ye mɔgɔ ye sirifi don n'a tun ye duwawu min kɛ o tun bɛ jaabi a kɛra mɔgɔ kodɔnni ye a kan yɛrɛ kan dumanw tun b'a la n'a tun kumana o tun bɛ mɔgɔw attirer kosɛbɛ mɔgɔ caman yɛrɛ donna silamɛya la o kosɔn na o de ye Dirisa Hayidara ye an bɛ se ka fitinin min fɔ a ka ko la wagati kunkurunin kɔnɔ wagati n'a koron ma o ye nin ye an bɛ télévision so mɔgɔw fo ka Usumani Sherif Madani Hayidara yɛrɛ an b'a fo ani an fa de jɛra o tɛ yen bi a yɛrɛ bɛ ka an minɛ cogo min na a bɛ k'an minɛ a yɛrɛ wolo dɔgɔnin de o foliko ɲuman an b'o k'a ye yarabi a bɛ hɛrɛ min ɲini diɲɛ ani alikiyama ala k'a nɔgɔya n'a ye a ka denbaya ala k'a kɛ a sago ye télévision so mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ala ka barika don bɛɛ lajɛlen na jama fɛn fɛn n'o de bɔra ka na an dɛmɛ an kungo in na an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen hami ɲa ni bidon yɛrɛ barika ye sɔli ala Muhamadi. Dirisa Hayidara a ka ɲɛnamaya o kɛra n bolo hɛrɛ a fatulen o kɛra n bolo hɛrɛ Dirisa tubabu b'a fɔ dɔw ma ko missionnaire a nana mission de la a ban kuma a y'a dogo an bɛɛ la mais Sumayila ban don a y'a fɔ ko Sumayila n b'i sɔrɔ ala tɛmɛ u cɛ ma jan mɔgɔ min don ko mana gɛlɛya i bolo cogo o cogo fantan fara faama kan n'i nana ko karamɔgɔ ka dugawu k'i ye a yɛrɛ de an bɛɛ kalan a taara Tuba a nalen fɛnɛ n ye kitabu dɔw kalan fɛ ala ka Tuba ta ni dɛsɛ ta kun tɛ taa a kun ka d'an fa ye a ɲɛ bɛ fɛn min a la bɛɛ b'i kɔ dɔn n'i tɛ tiɲɛnikɛla ye ala b'o yir'i la ale kun nana de an fa ba ni 71 ale de kɛra fa ye ka sɔrɔ a kɔrɔ min bɛ yen san 10 b'a ni dɔw cɛ mais ala mana fɛn min d'i ma o de ta ye dɛ bon o de kosɔn ale cira ka na anw yɛrɛ de ma ani an ka sigidaw ani silamɛ tɔw a ɲɛnamaya ma hɛrɛ a kɔ y'an ma hɛrɛ mɔgɔ ninnu an b'u fɔ an b'u barikada ala kana ani u ni karamɔgɔ ka jɛ da yan ma a bɛɛ kɛ min kama o janata firidawusi ala ka n'aw jama mɔgɔ nana i sen don an ka kalanyɔrɔ ala ka n'a bɛɛ jɛ diinɛ kɔnɔ a cɛ n'a muso bɛɛ mɔgɔ nana ka gɛlɛya min t'u kan ala ka wuli ala kira kosɔn diɲɛ sirifi ɲuman bɛɛ kosɔn diɲɛ sirifi bɛɛ kosɔn sirifi bɛɛ bɛ fani ba la Hayidara kelen min filɛ nin ye a kun bɛna a fa fɛ yan kuma bɛɛ vesuvani b'a bolo sunkalo mana se sukaro carton a b'a da sanfɛ ka na n'a ye ka n'i bila a fa kɔrɔ a b'a bolo da a kunna ka dugawu kɛ Hayidara ye barika ɲini dɛ a y'a ɲini a y'a sɔrɔ bon a ye fɛn min sɔrɔ an ka taa n'u sa dɛ an ka taa n'i ma sɔn barika sɔrɔ i t'a la ala ka nɔgɔya an bɛɛ ye
falhamdulillahi rabbil alamin wajulu kena kanumbaga ambi au fo ka wali mando aka nyama dalla ka deli daba mafe ni nyogona chama ala ke wira anna ni tuye anye bamako bozola shirifi Idrissa Haidara adewu anaka kalande wana modewu billa dala ziyara min sigi atogola antum flani samba flan tan wolon vlata kena ka mi na kera ka be novembre kalo tleta ani shekima san chamanta ala ke wira anna ka hinata ba bela jelena ka gafarke uklingle na bela jelenye ami au fo ka wali mando aka nyama dalla ka bamako chamanche quartier klinglena bela jelen fo bozola dravilla madina kuranyarila misra ka delala fesgida chamala ko irane na wala wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tieme